bɛlajɛlen fo ka bɛlajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye mai kalo tile 4 san 2023 ni ye an ka don kibaru waati selen. Bi don kibaru kɔnɔna la cakɛda minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara de kɔni bɛ ɲinini ale ni sɛgɛsɛgɛli ɲininkaliw ma. Wa a kɛra ka ɲɛsin malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni cɛmancɛla fanga ye fo ka taa se wasabulo ale ni politikima minnu bɛ an ka dugu kɔni kɔnɔna la. I b'a ye a jaabi an bɛna an da don o la ka wale kɔnɔna la. Ka fɔlɔ kan Buye ni ale ye Ɲoro Sirifukɛ ye a ye laseli min n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana sariya sunba kura min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko n'a tɛ ale ka diinɛ lagosi ka ban ale bɛ a fɛ. An bɛna an da don o kɔnɔna ka wale kɔnɔna la. Halisa an bɛ to an ka jamana kibaruya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Allemagne jamana olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ diɲɛ kɛlɛtɔma ka bolofara min bɛ yen nɔ MINUSMA Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Wa a yira k'a fɔ u ka minisiri ye laseli kɛ minnu b'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni u kan ka ta ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hali an ta bɛna diya bilen. Ka fɔlɔ kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya min na m'olu sɔrɔ an bɛ dunun an ka wolo kɔnɔ. An bɛ bɛlajɛlen fo ka bɛlajɛlen waleɲuman dɔn. I b'a fɔ bakurubaw kɔnɔna la an y'a fɔ cogoya min na min bɛ tali kɛ cakɛda la cakɛda min ni ale yɛrɛ kɔni ye ɲininkali kɛ malidenw yɛrɛ kɔni na. Wa o kɛra min bɛ tali kɛ opinion Mali maitre olu yɛrɛ kɔni ka cakɛda yɛrɛ kɔni fɛ. I b'a ye k'a fɔ olu donna du kɔnɔ ka malidenw ɲininka Kayi fo ka taa se Kidali ka se Menaka yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma colonel Asimi Goita n'o o y'a sɔrɔ malidenw fɛla ye a ka ko ye ka bɛn ni mai kalo tile 3 ye san 2023. I b'a ye k'a fɔ Fondation Friedrich Ebert Stiftung i b'a ye olu kɔni ka ɲininkali ani u ka baara ni Mali maitre opinion Mali maitre o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u kɔni nana ɲinini kɛ ka yira k'a fɔ n'i y'a ta Kayi Kulukoro Sikaso Mopti ka taa se Tɔnbukutu ni Gawo Menaka yɛrɛ kɔni ma maa 100 maa 80 jamanaden nanamasumaworo yɛrɛ kɔni na olu y'u ka danaya k'a yira k'a ɲɛsin colonel Asimi Goita ma ka tila k'a kurakuraya ka ɲɛsin ɛrɛ ma tuguni Segu maa 62 sigiyɔrɔma 100 cɛla min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye 100 maa 74 olu yɛrɛ kɔni dalen bɛ min ye cɛmancɛ fanga ani a maa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni na. N'i ye malidenw ta 10 o 10 7 olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka danaya kɛrɛnkɛrɛnnen k'a bɛ jamana ɲɛmaa kan n'o ye colonel Asimi Goita. N'an taara Kidali i b'a ye 139 olu yɛrɛ kɔni dalen bɛ cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni na hali n'o y'a sɔrɔ 38 yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni dalen tɛ a si yɛrɛ kɔni na nka maliden caman kɔni ye a ka nisɔndiya yɛrɛ kɔni yira. Halisa n'i ye maliden ta 10 o 10 i bɛ taa sɔrɔ 9 olu yɛrɛ kɔni nisɔndiyara ni cɛmancɛla fanga maaw olu yɛrɛ kɔni ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen hali a ka diya Conseil national de transition n'o ye wasabulo yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye bi an bɛ waati min na n'i ye maliden yɛrɛ kɔni jɔ a caman maa 41 o yɛrɛ kɔni o nisɔndiyara ni cɛmancɛla fanga maaw olu yɛrɛ kɔni olu ka baara yɛrɛ kɔni halisa an bɛ to an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i y'a ta sigiyɔrɔ 100 o 100 maa 51 o kɔni o nisɔndiyalen bɛ Cour suprême olu yɛrɛ kɔni kɔrɔ 100 o 100 maa 50 i b'a ye k'a fɔ olu fana nisɔndiyalen don an ka lafasali tɔn n'o ye syndicat ye olu yɛrɛ kɔni kɔrɔla la nka min bɛ tali kɛ politique tɔn yɛrɛ kɔni na maa caman yɛrɛ kɔni fana ye a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ma nisɔndiya ka bɛn n'olu yɛrɛ kɔni ka wale ye. An bɛ to an ka jamana kɔnɔ halisa Ɲoro Sirifukɛ n'o ye Buye Ayidara ye i b'a ye a ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ tali kɛ jamana sariya sunba la a ko n'a tɛ ale ka diinɛ yɛrɛ kɔni lagosi ka ban k'a banna min ye Buye Ɲoro Sirifukɛ Ayidara a kɔni ye laseli kɛ k'i ɲɛjɔ malidenw na ka se ka kibaruya k'u ladɔnniya ka se ka kunnafoni min b'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni dalen bɛ cɛmancɛla fanga olu ye min fɔ ale yɛrɛ kɔni ɲɛna ale tɛna i pan o kuma yɛrɛ kɔni kunna n'a ma ɲɛ a b'o kuma yɛrɛ kɔni tugu a la ale b'o minɛ ni pɛnsi ye f'a ka fɔ don min na nin dalakan ninnu yɛrɛ kɔni yɛlɛmara nka n'o yɛrɛ kɔni tɛ ale ɲɛ tɛ foyi den kelen na min bɛ lagosili ta ka diinɛ n'o ye silamɛya diinɛ ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka ko yanni ɲɛ yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ a la a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ tugu n'o ye cɛmancɛla fanga maaw yɛrɛ kɔni kɔ min ye sariya sunba kura min n'a b'a kan ka yira maaw la ni bolonɔ kan ka k'a la oui ni non k'ale yɛrɛ kɔni bɛ oui ta. An bɛ to an ka jamana kɔnɔ halisa Allemagne finitigilakaw minnu yɛrɛ kɔni bɛ u ka premier ministre n'o ye conseil des ministres senfɛ a y'a yira k'a fɔ olu ka finitigilakaw ko don n'a nataw la k'u bɛna bɔ Mali kɔnɔ la halisa i bɛna ye k'a fɔ waati tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na Allemagne olu ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ a kuma cayalen bɛ bari waati bɛɛ u ka ɲɛmaaw de kɔni b'a la finitigilakaw u bɛ taa u tɛ taa
wa tani ka sigi a kuma nɔfɛ o de kɔni cayara yasa k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ a la kɔni y'a yira nin waati laban ninnu kɔni na olu ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛna taa bari ka d'a kan waati min ni an b'o kɔnɔ walima togoya min yɛrɛ kɔni bɛ mali la sisan olu ni maa caman bɛ yen nɔ olu n'olu tɛ se ka jɛ ka se ka bamasiw yɛrɛ kɔni kɛlɛ ɲɛgɛn fɛ o de kama olu kɔni y'a yira mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni na ni mɛ kalo san 2024 o mana dafa waati min na o b'a sɔrɔ olu y'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ mali la. Uganda min bɛ tali kɛ maa minnu ka ko ye cɛ tɛ ni muso tɛ yɛrɛ kɔni ye wa i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛlen sariya taara o maa ninnu yɛrɛ kɔni kama nka min ye sariya kura ye san 20 kaso ayiwa o de bɛ ta maa kama maa min ni e de kɔni ko k'e bɛ min ye gɔdigɛniya fo ka taa se cɛ tɛ muso tɛ ya k'e bɛ se ka o la fasa donc maa o maa ni e sɔrɔla o la san 20 kaso ayiwa o de kɔni bɛ o tigilamɔgɔ de kɔni a ko a b'a dɔn bi an bɛ waati min na an bɛɛ lajɛlen kɔni gɛlɛya kɛlen bɛ an ta la yen bari ka d'a kan an bannen don fɛn min na o kɛlen bɛ ka k'an ka gɛlɛya sababu ye ban kɛra ka visa yɛrɛ kɔni di dɔw ma ayiwa yasa bari ka d'a kan u kɛlen bɛ ka min ye ayiwa a bɛ fɔ mɔgɔ min ma ko cɛ tɛ muso tɛ a kɛlen bɛ ka i nin da olu yɛrɛ kɔni ka ko yɛrɛ kɔni kan maa caman olu balila tagama la bari ka d'a kan nin wale kelen ni cɛ tɛ muso tɛw ka ko ale ko a t'a la bi a t'a la sini nin kɛra laseli min n'a kɛra Asuma Basalirwa ni ale yɛrɛ kɔni kɛra sariya taba ye sariya min n'a bɛ anti sexualité n'o ye cɛ tɛ musotɛya n'a b'o kɛlɛ cogoya min na. Zelensky ayiwa min bɛ tali kɛ Irisi jamana ɲɛmaakɔrɔ la Dimitri Medvedev ale kɔni ye laseli min kɛ o kɔni kɛra ka bɛn ni bi ye bari ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ Zelensky a ko a kɔni a si la kan ka tunu ni ani a nɔfɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka si la tunu ɲɔgɔn fɛ bari ka d'a kan a ye wale kɛ wale min ni o kɔni o man ka to yen fɔ ka wale ka ɲangi yɛrɛ de fɔ ɲangili yɛrɛ kɔni dan bɛɛ lajɛlen na o kama ale kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Ukraine président yɛrɛ kɔni na ale kan ka latunu pepepewu ani a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ bɔ yen an bɛ taa Maison Blanche kɔnɔ l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni kan olu y'a yira k'a fɔ wale min yɛrɛ kɔni kɛra Ukraine jamana fɛ olu b'a kɔn bi u b'a kɔn sini u ye bingani wale min ta ka ayiwa l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ olu ma jɛn n'a ye wa olu tɛ jɛn n'a ye sini wa olu yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛna don nin wale jugu min n'a kɛra ka Irisi yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a ye nin laseli yɛrɛ kɔni kɛ laseli min kɔfɛ ayiwa ni o kɛra waati jan tɛmɛnlen na n'u b'a yira k'a fɔ ayiwa min b'a yira k'a fɔ laseli in kɛra Maison Blanche n'o ye l'Amérique jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni dalen bɛ yɔrɔ min na ayiwa u ka attaché min yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko attaché de presse Kerim Jean Pierre ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko depuis waati jan depuis farafin ayiwa min bɛ tali kɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ Irisi ni Moscou Irisi ni Ukraine yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ko k'olu kɔni ye a laɲini kɛlɛ a kana bɔ n'o ye Ukraine yɛrɛ kɔni dugukolo sanfɛ ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fɔ Irisi dugukolo kan nka Irisi ye bingani wale min ta ka Irisi dugukolo dɔ de kɔni sɛgɛrɛ o ma bɛn olu ma bi o ma bɛn olu ma sini wa u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ Ukraine ye a ka i jija ka kɛlɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ nka a ka mugu kelen o kana bi Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kan ni bɛ taa sigi an ka bi don kibaru la tuguni komi ne b'o kɛ k'o jidi k'o caya ka ja ninnu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn